balima musolu kele yani magodun safu Nama kele ya don balima chelu kele yani magodun safu Ceka gerene dia sabara fatalo wallahi fadal kaba kadina kabudu nega suko sa chelu amba kata chidole Ise non nangala era bineni mpauchela do yire bado chemi mina ku ka jika yi ka yoro furayi walen chesibure ka nala ga toro ben ketanto ndugi ko digidigi meso woke me kata nasa sugula awa ntoke nteso woke rambi feme nteso woke duga ko sigi jaye ko da badodi iga dugu mabaw ino duga duwa ini zonga duwa na ngai kanu keta man ika muso nyuma furu minu ngala beta ebe ami be eja kadi semu beli tarasula Olha! Alguma lhe disse que queria fogo. ba fo ko meka tse ka fo ka feri bolo madamo Alguma para ele era sué que sução. Agora problema é que de uno por ma me ko wori muso bolo wori che bolo haramu do wa Alguma lhe disse que bolo de carimo. ma haramu ya ne abuda mo ko meka ibi ke ma bari ni no kere bi bolo Pela. nda teri ka mulu baliana de ya ne ti teri de ka mulu baliana nda ta teri tigale nyana Nya fam. mi nyara dirila do mo ko Bala masomo. Ne le do. Wallahi ngalena ala la ka bunga kalelimo. Ne sei ika tukolo ble. Na kere ka mulu kolo kudi. alhamdulillah Na kere ka mulu kolo kudi. ala ka do mine ja adukana ketisa ay ka keti ato ni ngata Kari. etini zodo ne ba E karamadi aba no. Na bala uka isloboro kamale nunda bukono ko tokoroba jugu. Wallahi jugu ba de bela. Ete tokoroba jugu ede. Tokoroba fuku nedi. Tokoroba fasane. Ngata do wala ngoni. Meri e ka so. Wallahi ito ede. Ito me. Allah ti ko ala ka ko Ni ito me. ne to ko dugu Kadi wallahi eni che. Ndi majige lawo. Nga tokoroba jugu mi bolo ni. Tokoroba jugu mi bolo. Abi kumo kela do. bolo kana Na ko ko ne nyengo tokoroba jugu be kumo kela do la. Mimi be ngo kede. awa ay ki so ble avec to wadi ina klef la ki fe aha du jarani wallo nya na fimbari na ma biya obi kurbashi dala bashi fe dala wallo jarani sa yaro sagi den na funu do bogo prince tu adi che gira fumara tabi kala ngai sa ina go bere ya bi to do tan sai kuma te bosa wata yo o te ba ko la we emma te di jam itika bodega iye bege abi no fe ato yi tiri kelemu yo fene ke abi no fe bala ne ma e bolo be ki kala yano tadi ne ma gwensa adusu de kabo chai dusu de kabo bala kuma foi te ma mu fo zama ne re jole nyana no e ya iba kire e kam gani na bai mu te fe kan sugu la sane bina sugu la wale iye mo torowa iye balma o ke ga bongoro ki balma o ke yere ya me ko ndlo bala so kono zambi ga fo ko I palma wo ko al ni sara yisu ko na sene o ko ni ne ka shine ne ngalege ya kira di mara fefe ya kira no so ne ka foi tala al ne bore ko ne ta ka sigi yo mo toro sa c'est-à-dire que ate bibo de Bana jogo do be dunyala bana do be dunyala bana sabade be dunyala kele ya jogo ye bana jogo ye nyabo ya jogo ye bana jogo ye Bana jogo to masagi la ay dilare ko ko le na ko bi ko ay ati ko wa shay famata no na gira from me wala no ko ni betasure no wala kala mo itu maka est-ce que kala ni sara me kala nge ko me kala nge filma examen ban no sol ma me kala nge examen ban no sol ma ite don yere ne ba do ma namu ni ma
di a dalili na dalili tu isa a tɛ sunɔgɔ a barika wallahi wari ko jɛra bɛɛ n'a jɛra ye wallahi ni baraji ala k'an to ɲɔgɔn ye salamu o don dɔ a bɛ laban fɛn fɛn maa ti t'a dɔn a ko kɛta ni fota y'a kun ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ t'a dɔn mun b'o kɛ minisiriyaw cɛla mɔgɔ t'a dɔn mun b'o député a cɛla a ye ɲɔgɔn minɛ dɔrɔn sigida la ɲɔgɔn minɛ an ye jɔyɔrɔ de ye aw ye n'aw bɛnna anw fana bɛ bɛn n'i y'a mɛn ko denmisɛnnin ɲuman makɔrɔ ɲuman dɔ de y'a wolo aw fa olu de ye ne ta fo bi ma kɔgɔ ni ne fana den mun sɔrɔ mun b'a yira k'aw fana t'o ta o y'a ɲalen ye dɛ don ne y'a tiɲɛ aw fa ye walayi bilahi wala b'a ko de walayi ni ɲama kana kɛ a fa dun ma ye wa a den fana tɛ se ka ɲɛ o ye tiɲɛ ye ni sugu ma faga ni m'a ba faga a bɛ tɔɔrɔ wolo e bɛ tuma na Tarawele i ye kuma dɔ fɔ kuma in kɔnɔ o ma ne kunkolo minɛ dɛ kuma y'o ye cɛkɔrɔba jugu e yɛrɛ ni ala cɛ e ka jeli bɛ kun na wa ko ne y'a mɛn k'e ye sɛgɛn min da ne ye e bɛ kɛlɛ kɛ nin fɛ cogo di aw yɛrɛ man ka mɔgɔ kelen bugɔ o tɛ jogi ye Kɔngɔkɔ kɔngɔkɔ salamu alaikum i ba furu faralen don wa ayi a ma fara kadi bɛ a ye n wele de tellement tigi de don wa ko n ka taa a bila quoi tellement ni bolila de e ma a mɛn ko maa tɛ don ne fɛ yan cɛ tɛ don yan ayi fɛn ma fɔ e o la o ma fɔ ne la wara kun ko duba kun ne ko mun de la a tɛ se ka mɔgɔw ka muso y'u bolo k'u to yen n'a mana a yɛrɛ kɛ ŋaŋaŋaŋa e ko maa min ba furu faralen don e bɛ fo k'e sa e tɛ ala kama sa ala kama ne tɛ e b'a kun na ala kama bala tɛ nin ye ala kama sa wa ka dɛ bala sigi ye kunkolo ka kɛnɛ ka telimatigi bɔ ne kɛrɛfɛ tan ba ye ka telimatigi wele k'a ka na nɔfɛ an ka taa dugu kɔnɔ i bɛ ala minɛ ka n'i kɛ o kan kadi i b'a dɔn wa e b'a dɔn wa e fa de i don b'a dɔn a fa t'a mɔkɛ don danga to yen kadi ne fana y'a fɛ yen ne i bɛ mɔgɔ wele k'i sara na e tɛ se ka telefɔni di ne ma ne k'a wele wa i yɛrɛ ɲɛ tɛ na mɔgɔ min a kɛlen i b'a fɔ ko kɔnɔ ni bila ka b'i bolo ma ye a bila damatɛmɛ an ka taa kadi jɔ ne deli yɛrɛ de tellement tigi wɛrɛ ɲini quoi wala n t'a dɔn ka fɛ da ɲɛsinnen bɔ da hakili la n k'i fa de don wala n t'a dɔn ka fɔ i cɛ de don cɛ i bɛna n fa mana n ka to ala ni kira ala k'i change ala k'i change bala ni ma sabali ne bɛ n yɛrɛ faga i bolo yan wala ayi a fɔ an fila bɛɛ b'a yɛrɛ fa a wala an fila bɛɛ b'a yɛrɛ fa o la siɲɛ kelen walayi n dɔgɔnin nana wele Adam ɲɛ ni an ka lagare yɛrɛ wari baasi tɛ baasi foyi tɛ yen i b'a dɔn bɛɛ papa e k'a da furugu a yɛrɛ kɛlɛ ko tubabu a bɛɛ de nama de don wa bɛɛ de b'o fɔ koyi tiɲɛ yɛrɛ la aw fila a kɛlɛ ko siniwali ma a tɛ sɔn o kelen ni fɔli ma dɛ n'i y'o fɔ bɛ wolo sara tiɲɛ yɛrɛ la a y'a ɲɛ ɲugun a ma nɔgɔn awa bi ta ni kunun ta ɲɔgɔn ko don wa o tɛ bi ta ye tigɛ tigɛ de kunun ta jɛra koyi kunun ta ni ne ye nin dun ne fo ka ɲinɛ man jugu wa barataga kɔ awɔ kɛ a bɛ mɔ sisan ko di n'ala sɔnna ma ni bi ta ka di ni kunun ta ye ne bɛ taa n da dɔɔni n taa n'a gɔn furu la awɔ n bɛ taa da dɔɔni ala nalen filɛ nin kɔnɔ an bɛ sigi a baro ko di dɛ a ye baro kɛ balimaya baro a ye baro dɔɔni kɛ ne bɛ taa n da dɔɔni awɔ fagali yɛrɛ de u b'a jigi la awɔ n'i jiginna Usubaru wa bolida kɛnɛ sport maa minnu bɛ karate kɛ ne de y'a dɔn solu bɛ kalan
Tono. Tara jibra. Tara jilma. Tono maya. Imaya. Ana la tele ko du ko tege. Alla de. Ni ne chora jugu bugata. Tamsa o ne mai. Mafia. Wallahi. Ima mo do kana tika ko. Tara jilma. Aga mi. Tara jilma. Tiara la. Damane. Pas kenda. Chokoro jugu a fili danger la. Non, c'est bon hein. Ça a toi du la mini. Gimana? Karena apa? Awo. Bon. Ne fa mana bara yɔrɔ mɔ dɔɔni. N fa mana dɔɔni. Kalo 3 ou bien kalo 4. A bɛ sɔn ka kalo 6 bɔ. Ah bon, parce que bara ɲɛnama de tɛ yen. Ah. N b'a dɔn bara in ne b'a dɔn. Awɔ n b'a bɛɛ kalama ni ne tɛ yen a sɛbɛn papier ko caman bɛ yen a tɛ ɲɛnabɔ n b'a kalama. Nka e yɛrɛ b'a dɔn ni n taara ka muso in de to yen a bɛna bɔ de ka bajanbilaya ni fɛnw kɛ o de kosɔn baara yɔrɔ. Oh, tile 2 na mina o. Tile 2 na mina. Ne b'a dɔn ka congé banna o n b'o dɔn. O bannen congé bannen ni sisan jɛbe o bɛ kalo 4 bɔ. Awa, c'est vrai ne tun ye e fɛ yen bilen. Munna? E buramuso ye mun fɔ ne ma e m'a mɛn wa? Olu ye kulonkɛ de sa. E b'a dɔn mɔden ko bɛ nugu kulonkɛ de sa. I ka to k'a fɔ a ɲɛna k'a ka to k'a fɔ ma ko chinois. A ti ka fɛn fɔ sa, a ti ka fɛn fɔ sani an denmisɛnnin ma hɛrɛ fɔli da l'e kan dɛ. Ni mɔgɔ ko ko chinois ala bɛ boli. Ne ko e ko Mohamed ye mun de k'e la de? Awa, a ye ɔkɔliso la Mohamed de bɛ taa données bɛlɛn na. K'e bɛlɛn cogo di? Ne ma taa yɔrɔ o yɔrɔ Mohamed de bɛ taa yen. Wa n'Ala ma jɔn kɛ ne b'a fɔ n bɛna tile 2 kɛ yan walahi a bɛ na yan. Koro tina ke bala ɲɔgɔnɛ cɛkɔrɔba jugu in. Cɛkɔrɔba jugu jumɛn? Tɔnɔ bɛ nin dɔgɔnin. O dɔgɔmuso min furula kɔsa in na. M'a dɔn. Ala ka di ka bala ma ɲi dɛ. Fo an nana ka kɔnɔ yan nɔ. A banna. Ka di cɛ ka musoko kelen de ko danna. Ni y'a f'i ye cɛ min ɲinana ka di nɛn. Ka di senɔ bala senɔ. Ka di bala bɛ ka di ka na susu. A b'a ka yɔrɔ fura. A b'a ka ji ta. A b'a ka finiw ko. Mais e de fa. Mais cɛ in kɔni a ka kɛnɛ yɛrɛ yɛrɛ. Fosi t'a kunkolo la. Ko diyaɲɛ. Keleya bɛ cɛ in na. Mɔgɔ o mɔgɔ mana taa cɛ in fɛ yen. Cɛ in b'o tigi kɛlɛ muso in. A n'a balima tɛ bilen. A n'a sinji tɛ. A n'a teri tɛ. Hali kare kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ. Ni bala kɔni kun bɔra ka ban bɛɛ de bɛ siran. Bɛɛ. Bala ka muso ko ka jugu sisan. Ne dun cɛ in ta bɛ ka juguya fɛnɛ dɛ. O ye tiɲɛ ye tiɲɛ. Aba, cɛ Sali. Ça va? Ça va? Kani ni sigi. Ni sigi sai ka sa. Yugo. Ne muso da sama ne no bi, mun ne b'a la? Ne yɛrɛ ma foyi de fɔ wa bi. An ma fɛn dɔ dɔn na. Yugo. O me. A b'a dɔn. Ni mɔgɔ min fɔ tan. Sali ne m'a fɔ mun de kɛra? Mun bɛ la? Ne fɛ ne bɛ to ka daji kunan kan de ko ɲɛnamini misɛnnin bɛ ne minɛ ani fɔnɔ misɛnnin ne ka patɔrɔn ko fɛ. O mun fɛ? Fɛn foyi tɛ. Sali ni wagati na sumaya bɔlen don. Sumaya bɛ bɛɛ lajɛlen minɛ sisan na. A b'i daji caya. A bɛ ɲɛnaminini bila la. An ka taa dɔgɔtɔrɔso la. An ka lajɛ n'a sɔrɔ sumaya de don. Sumaya bɔlen ba de don sɛgɛsɛ. Ouais, vraiment. Ni daji misɛnnin dun ni fɔnɔ misɛnnin. Ayi sumaya b'a to a bɛ kɛ sumaya b'a to la. An ka taa. An bɛ fɛɛrɛ kɛ sisan na. An ka taa dɔgɔtɔrɔso la. An ka taa dɔgɔtɔrɔso la. Cɛ ŋa cɛ ye tɔgɔma sɔrɔ. Walahi. Ni ja cɛ ye tɔgɔma sɔrɔ. Nin tɛ Bakutu tɔgɔma ye sa. Yugo. Ko sumaya. Allahu akbar. A fɔ ma ko sumaya kɔrɔba. Jɔnma na i kana sɔn kana to ka kɛ dɛ. Man ka kɛ e ɲɛna ye dɛ. Ne fana ye ko caman dilan e kɔ baara yɔrɔ in na ye. Ne ko n ko bɛna. Ne bɛ fili la koyi. Ok, awɔ k'an bɛn. Cɛkɔrɔba Jigo. An cɛ. Aba, ça va? Ba de ci ka na i ma. Ne ko e tɛ se k'i ɲɛma jɔ bi la. Ko ba de ne ci ka na. Ko ka f'i ye k'a tɛ se f'i ye bi a tɛ se yan sini. Donc a ye ci dɔ da ko n ka na f'i ye. Adam! Adam, i ni fɔ masa. Cɛ i kɔrɔbayara dɛ. Bila dɛ. Ne kuma kɔrɔ ka kɔrɔ. I yɛrɛ tɔ ni cɛ bɛ ka ɲɛ cogoya min na. Ne tun b'i kɔrɔmuso furu.
cɛ ne kun b'e tɔ wa bɛ ɲa awa i filɛ k'i kɛ fɛn ne tɛ nin kɛ koyi a bɛ ka kɔrɔ awɔ an bɛ denmisɛnnin ko de la wa jeune filɛ fɛnɛ bɛ ne bolo ko ma ɲɛ t'a la dɛ ok problème t'a la bon n bɛna fɔlɔ ha awɔ bi kɔni i kana ni sɛ dɛ ok problème t'a la ala awa i ni bɛ n tɛ n yɛrɛ comme n'i ka dɔgɔ i b'a kan fo sisan n t'a fɔlɔ la o parce que an kɔrɔmuso b'a kunna e sera tobili la n sera tobili la sisan kɛ mɔgɔ t'o f'i ɲɛna e ye min da ne kan n'i ma dege tobili la ne de bɛ dege a la ne nana i ka so kɔnɔ n'a fɔ k'i bɛna tiɲɛ de tɛ mana kɛlɛ ko la yan tiɲɛ de don dɛ e la cɛ e tun bɛ yala kɛ e tun mana bɔ yen k'o la saki bɛ fili dɔrɔn i bɛ a bila ka hali ala ma taa ji ta e denni tun tɛ sɔn i bɛ don da la walayi i bɛ don da la mɔgɔ tɛ yen tɛ nin kɛ ne m'a tuya bɛ b'i bolo e k'a lajɛ sa ne ko kadi i cɛ a tɛ k'i sigi sisan dɛ Bonama keleya ton balema musolu keleya ni magodun safu Nama keleya ton balema chelu keleya ni magodun safu Bana dobe dunyala bana jugu dobe dunyala Bana dobe dunyala bana sabade be dunyala keleya jugu ye bana jugu ye nyabo ya jugu ye bana jugu ye jarabi jugu ye bana jugu